o fana ye sɛntɛ mamuru ye nga ni maa fila kɔsa in na ka sanga ni mamadu awa gasamaye ibi tɛ o kɔrɔ ni sɛntɛ maaw ni a ye gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔna na a ye kuma polokotolen dɔ fɔ o kuma polokotolen a y'o kɛ an ka kunnafonidisira minnu bɛ yen n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ni o ye televizɔnsow ye minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di internet sanfɛla la o kɔni kumaso dɔ de kɛra sababu ye ka wele bil'an ma o de ba kɔni k�

ee fana kɔnɔna na kaa ka ja jamana fan wɛrɛw fɛ ko nin ko a bɛ nin a ka nin kɔrɔfɔ in bɛ kɛ sababu ye ne k'o kɔrɔfɔ ninnu de don ba la bawo min ye adamadenw ye ko bɛlɛ jeli dama ka kan i y'an ka jamana sariya sunba ta k'a lajɛ n'o ye konstitution ji fɛntize kucyrini deuxier a bɛ bɛlɛ jeli ka hakɛ kɔni damagɛya siyako t'o la diinɛko t'a la wa n ye nin ye n fari fin mɛ wali n fari jɛmɛ bɛlɛ jeli ye maa sugu kelen jamana kɔn suku na nyango kata bo ida kono o yele ma ko ni te kuma pulu gutule wa mm -hmm. o ga ko na jala ka be sefla huh? mi ye fondation salvu ketaye o kanye ma mm. ba no ya president donner no ye salvu ketaye ah. anga dongli de la bay ah. ka fara je fara nyanga je kulu wara munum mm. be no lu be ye fego ni gomelo ka hage o ka ni ka makara ah. o lu bele jile ngono wuli ma ku jo Ujo. mi ye modo awa ga samaye ka ka wele boko je leka ka wele eh aka ta nyi nga adala kana wa mi ye salvu bleniye no ye salvu ketaye ale ko go modo awa

kwai kofe oye limanin kworofo indina ga sabuwa ma'odu awa ga sama ofana ga gbengabo si inda kɔnɔna nana wa inigali bohomaka geta ni inwe ya sabo yi sɛbɛn min na ya samu gabo suwarde mako ekon nana laya jara aka don. mamutu kwamara an ga tezara premier mi pub k'a ka kakafu lakodɔn.